أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بني إسلامو لمن بغى بلاجري فلالك بغى بلاجري جين فانتان بلاجرينا بدوينا كبين 29 avril 2018. Ami ala fukala wal nyimando mbadi ana balma kedido inshallah bakas dik sangare Libreville Gabon. Bi amena boroke kumadoka kumay mi ni abega jie bele jele mene ame yorom na bi nabe mo kamana gan kosbe o kumay nye jume mbade islamawo o de boli amba Fatima tu yani Fatima ni Abubakar Sidiki nyongon chelaka kuma imena abetaringa segi kramo ye tienfo Allah ka segi halisa kuma abega taninga segi an kala no fina bina an da do Allah kramo ye tienfo nyana o bana ko te tienfe aforo nyana ko kata kalanga yana o kana mugo sege o mason o bana kalon tige la sasa obe kalon tige ka da Abubakar Sidiki la o bana kalon bana o bolo so be kalon tige ka da Fatimatu la kalon tige ka da Alakira la alayhi salatu wassalam sabo be dogo ka Fatimatu yere dogoya ko kora ka fo ko lui Fatimatu aka parta bagawi kasro ube ka Fatimatu yere dogoya ka kalon dala mbadeu ujodo be ka sirikle dajalu do be mali kono sisan mogobe mali kono bi munu ni Abu Jahil yere ka fsani adoye car Abu Jahil ya déclaré ko alete islamé Abu Jahil ye keleke ka islamé détruit fukata se asadoma islamé chitte son ateka ek dina nyini Abu Jahil fait parce que ya fo benyana déjà ko alete islamé amma so ngare bla dina fra nyini na nga amisiga famun chugo dumena mogo mi ye dine gloki takado ninka soroka ire bla dine keleilla pour que dine in ka détruit pour que slamo ko do nyongona pour que dine in ka abechika bampeu o mogo de baby anga jamono kono mbane slamo ala ko fe ante srada madenye wa amadre ka srada madenye ala ka dine la silla munumbe amana mana kan fola be ka kalonda Fatmatula be ka kalonda Abubakar Sidiki la be ka sabo bela jiren dogoya be ka kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yere dogoya wa umma dawmade o be kla ka foko islamo comme aw ka dina nyefo aw nyana ko halni nyerete islamai mbadum amma sanga hakli daire amma sanga nye daire anga familiarité tisawa amma ala bato de tarame mo bato de la amma ala ka dina de ko tarame mo do de ko mo min ko awma ko ne ma foko nye islamai me aw kala aw ka dina la aw ni ala chaw be sonta dina kana shetana fe shetana ati islamia fe mais adabani de ko ma ko ne ma foko ne islamere me ne ba aw kala ka dina la aw ni ala che aw be songa ta jom ko ko ka kala dina mo mi yere ko ma foko mbala ngo dina be tam ngo de bulan dale mamun ka dina la aw yere assurer mo mo ko no be dina donc atem anga ko no ni ala mo ko yekatem anga tanga dina to rufe mo mi yere daya ta fo aw yere sinye kele sinye flate badum mai ko Abubakar Sidiki Fatimatu ka tiembo shi ala o mana kan folaw o shia kitaw kranaw ulu de be kanga jien fabi amina dakure da mafo kuma ina milti dama kono insha Allah ta'ala kalon abeka tige wa kalon kuma no me bokita mun kono shia mo ka kitabudo shia mo ka kitabu tere ulu de ka dine signi me kalone ka e mo ka kitabu donta be shia mo ka kitabu ye forcément ebe kalon tige jaka goya we wa minka gele adamadi ni ko e dine la selike bayta kalange folo wallahi shirfu kaya fo nyano ko kata kalange yano kana manganci mugo dalo bana kata kalange ko kata kalange folo amina ninka kunfiana ka kodon balia jira awla sisan akoko ko dine na nale mi fa ko te bo nona abada ko wale rema fo ale islamere me ko ale ba on ka dine donc ko be islamo ka dine jira ola
aw ni ala cɛ to kulo blen kana min ma don silamɛya kɔnɔ fɔ ko b'an ka diinɛ jira e nana ca an bɛ sɔn o ma ni mɔgɔ dɔ sigira wajuri kɛnɛ kan ka nin kuma ɲɔgɔn fɔ aw kan ka sigi o tigi lamɛn tun n bari aw ka de kuma ninnu lamɛn kamanagan kuma mɔgɔ minnu bɛ ala nɔfɛ olu bɛ tiɲɛ dɔn minnu ta ye adamaden bato ye olu ta ye kungo ye ala ka faamuyako ɲuman d'an ma an bɛna nin ka kunfinya n'a ka kodɔnbali n'a ka jahiliya jahil un ignorant un ténébré cet homme là ni bɛna mun fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ min yɛrɛ tɛ a kinibolo n'a numanbolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na aw bɛna dɔn sa ko a t'a kinibolo n'a numanbolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na baden an ye nin audio ninnu sɔrɔ a mɛnna wali halisa a bɛ ka tourner ko Fatimatu ni Abubakar Sidiki radiyallahu ta'ala anhuma ko alakira alayhi salatu wasalam ko a fatulen ka yiri foro dɔ to ko nangɔ foro in fadaku ko Fatimatu ko tumana Khaybara kɛlɛ balen ko kɛlɛ tun bɛna kɛ ko kɛlɛ yɛrɛ ma sɔrɔ ka kɛ ko mɔgɔw bolila k'o ka yiri foro to ko o dira alakira ma ko alakira ko Fatimatu ko k'o d'ale ma Fatimatu o dira Fatimatu ma ko a b'a ka nasɔngɔ bɔ a bɛ fantanw dɛmɛ a la a b'a ka dépense k'a la ko Fatima ko alakira fatula alayhi salatu wasalam ko Fatimatu nana ka yiri foro la ka tamuru foro ko a bɛ tamuru bɔ ko Abubakar Sidiki ko non ko Fatimatu ko mun na ko Abubakar Sidiki ko a yɛrɛ b'a fɔ ten ko kuma o y'a fɔ cogo min na ko Abubakar Sidiki ko kiraw ko alakira ko kiraw tiɲɛ tɛ ta ko u mana fatu ka min to yala k'o bɛ kɛ yani sadaka de ko a ye Fatimatu bali ko ka tiɲɛ nin ta ko k'a sɔrɔ ko ni mɔgɔ fatula ko muso ka hakɛ ye sumunu ye n'o ye tilayɔrɔmasegina ye ko a tɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ ta ka di Fatimatu kelen dɔrɔn ma ko sabu ko tiɲɛtala wɛrɛ tun tɛ yen i y'i kalon tigɛ bi i y'i kalon tigɛ sini i ma kalanta kalan o ye kalon ye o tɛ dɔɔnin kɔnɔ fɛ e ye kitabu min kɔnɔ dajalun aw ye nin kitabu min kɔnɔ a k'a bɔ ka na k'a fɔ ko n'a sɔrɔ kira tiɲɛ tun bɛ ta ko sumunu tun bɛ di alakira ka furumuso kɔnɔdɔ in ma ko a ka tiɲɛ bɛɛ tun bɛ ta ka di Fatimatu kelen ma i y'i kalon tigɛ bi o tɛ tiɲɛ ta kitabu si kɔnɔ i tɛ foyi yɛrɛ dɔn tiɲɛ ta yɛrɛ i tɛ foyi dɔn tiɲɛ yɛrɛ kiti la nin tɛ foyi dɔn diinɛ la baden a bɛ mun fɔ ko Fatimatu radiyallahu ta'ala anha ko ale de tun ka tiɲɛ tɔ ta o tuma na ale ye Abasi ninnu bila yɔrɔ jumɛn na ale ye Asoba ninnu bila yɔrɔ jumɛn na Abasi ninnu sen tɛ tiɲɛ na n ko ni tiɲɛ bɛ ta a bɛ lajɛ denw b'a la musow b'a la ka taa se i n'a fɔ alakira bɛnnakɛ ninnu Abasi ninnu olu bɛɛ ta tun bɛ tiɲɛ na o mun ko so i b'a fɔ ko musow dɔrɔn ko tiɲɛtaba wɛrɛ tun tɛ yen Abasi ninnu dun tun bɛ balo la kadhab n ye kalon bilen in tɛ kitabu si kɔnɔ n baden aw tugulu bɛ mɔgɔw de kɔ wa tara anw tugulu bɛ ala de kɔ wallahi cɛ o cɛ n'i bɛ ala kɔ aw ka ɲɛ yɛlɛ ka tulo dayɛlɛ hali n'i ma kalan hali kunfɛnw ye ko minnu tiɲɛ dɔn nin bɛ ka mɔgɔw fili o sira kan aw ka na n y'a ka kalon kelen ye kalon tigɛ aw ka dɔnnibaga bɛɛ ɲini nka mɔgɔ fatulen e fanjiniw bɛ yen e musow bɛ e denw bɛ yen ko tiɲɛ ka ta ka di den dɔrɔn ma ka musow ta bɔ la ko a banna ko tiɲɛ tabaga wɛrɛ tɛ yen o tɛ tiɲɛ ta kitabu kɔnɔ mɛ a tɛ bali mɔgɔ la dɔnni ko don n badenw ko o kɛra min ko Fatimatu ma kuma alakira fɛ tun ko Fatimatu ma sɔn ka kuma Abubakar Sidiki fɛ kabi Abubakar Sidiki a Fatimatu ka tiɲɛ bɔsi a la ko diraki ala ja ka goya ka sigi n'o ye ko sabu ko alakira ko ma ko kiraw tiɲɛ tɛ ta ko Abubakar Sidiki y'o kɛ tuma min na a b'o ka siya kitabu dɔw kɔnɔ ko Fatimatu ma kuma Abubakar fɛ tun fo ka taa se Fatimatu fatuli ma o ye kalonfin o ye kalon ye Fatimatu min bɛ hadisa kɔnɔ ko in kɛlen ka ban Fatimatu ma kuma tiɲɛta ko in na tun fo ka taa sa saya ma o de bɛ kitabu kɔnɔ mɛ olu y'o kuma in yɛlɛma ko Fatimatu ye da tigɛ Abubakar Sidiki la fo ka taa sa saya ma ko Fatimatu ma kuma Abubakar Sidiki fɛ kalon de don n'o kɛra tiɲɛ ye o ye Fatimatu danbeya ko a ye kɛra ka taa sira fɔɲɔgɔnkɔya o ye Abubakar Sidiki fana danbeya ko a ye fantanw ka tiɲɛ minɛ ka sigi n'a ye jakagoya la ko a ye haramu nafolo dun n baden nin si tɛ bɛn sababa kɔnɔ
Fatima ala kira ko ma hadisa kono ko la yahillu lil muslim an yuhajira akhahu fawqa salasin ko ate beslameshi mashi limane bashi ko ke dati islam nyon ka sekle sabala karamo ke e ko aw kani o kitabu kundan kono a sebele mo kono ko Fatima tu Mabakar Sidiki fa sisaka fa saya ala kira dungo ko e haramu ye do be ko Fatima tu ala kira ka maka so sowa Fatima tu so dati ke chogo di Fatima tu limane ba muso islam muso ka présenter al jana kono ale be dati ke chogo di Abakar Sidiki fa ta saya ma ala kira dungo ke haramu ye o e kaloyin aw kata kalange ama fo ni dajalu nunu ye jiela ban dajalu ka fo yana ko kata kala yano kana mugo fereke dina kono ka ka am bawna am fawte tayro yere do lable dina kono mbadi o be kala ka mo refatun ako Fatimatu ko cento mek nyatai ko ala kira fatule alayhi salatu wassalam ka so min freto ala kira sutra la yoromina ko so in fre ko be jete chena donc ko so in frek ngai ka ko so ni Fatimatu tay ko Fatimatu Allahu akbar ka kalondo la manaka confiant anaka ignorance inténébré e beska limé de joma mbari ko munkela ko Fatimatu nane kanto ko bon c'est ça no banaka chento dalema no banaka tamoro dalema otmana ko Abubakar min shuduna alakra yani kerefe Aisha ka sokono ko mara fene shuduna o kerefe ko mana ko be o so sara saralewa ko o location sara ale aw ni ala ci kabe aw be aw de la ka hadisa jumemme kira non ka watire ko me puma location ko puma kan ko yara ko bo yoro location o bo yoro so sara alewa aw de la ka so sara ko puma me ala kira non ka watila ngom ngo bore maga kana kira ma fu ko ka so ta location na de abe comme nantara bourse ko na aw be location ko puma bourse ko na nunu ye diɲɛ laban kumaw de nunu kuma nu kun tɛ waati la location ka so ta sara la i b'a sara kalo la ko Abubakar nun dala yɔrɔ min na ko yala ko b'o yɔrɔ sara ala kɛra ye wa yani o b'o yɔrɔ sara a ye Fatimatu ye wa sabu k'o ye Fatimatu ka tiɲɛ dɔ fɛnɛ ye Fatimatu kelen dɔrɔn de tun ye ala kɛra ka tiɲɛ tala o don wa n ko muso kɔnɔntɔn tun bɛ yen n ko Abasi ninnu tun bɛ yen olu n'o denw tun bɛ yen mun ko sɔn nɔrɔ mɛ Fatimatu kelen dɔrɔn na ka kalon da nin muso ba in na n'o ma nin kɛ ka sherifuya ko o kokoro ko o fanga yele mogo tena ka dorema doma mbadum nunu me ka kalon de tige ka adamadenw fili a yɛrɛ da dungo ko alima fu k'ale silamɛ o bɛɛ la adamadenw tɛ ka ɲɛ yɛlɛ mbade a ye mun fɔ yan nɔ a ko Fatimatu ko yala ko yɔrɔ in bɛna sara ale ye wa ko a y'o fɔ jɔn de ma aw ka nin kuma in mɛn hakili dan kuma hali n'i ma kalan ni bo t'e kunkolo kɔnɔ e bɛ sɔn ka nin kuma fɔ cogo jumɛn na ko Fatimatu ko Abubakar Sidiki ana Umar ko lu min su dala ala kɛra kɛrɛfɛ yala ko yɔrɔ bɛna sara ale ye wa wallahi hali mɔgɔ min san 2 dɔrɔn kɛ madrasa la mɔgɔ min san 2 san 3 kɛ kalan na dɔrɔn o tigi ye yɔrɔ in faamuya hali mɔgɔ min ma deli ka sigi banka lamɛlikɛlaw minnu b'a kɔ tucoco la a mɔgɔ ɲumanw bɛ minnu bɛ ka dinɛ ɲɛɲini ala ka n'o kanda dɔw ta tɛ dinɛ ko dɔw ta ye mɔgɔ ko de ye halisa ala ka n'o bɛɛ kanda nka n hakili la hali maa min tɛ tɔgɔ sɛbɛnlen diɲɛ kalanci la bɛɛ y'a dɔn ko Fatimatu ma Abubakar kaburu ye bɛɛ y'a dɔn ko Fatimatu ma Omar kaburu ye mais on va aller où ouvrez les yeux chers frères de ça dans la foi an ka ɲɛ yɛlɛ e ni ala cɛ Fatimatu Omar kaburu ye ko Fatimatu ko Omar min su donna ko est-ce que ko Omar ni yan ka kan wa ko est-ce que ko ba a yɔrɔ location sara ye wa ko yala ko Abubakar min fɛnɛ su donna ala kɛra kɛrɛfɛ ko o yɔrɔ location sara parce que ko so ni ale Fatimatu ta ye aw ni ala cɛ Fatimatu ye Abubakar kaburu ye san joli de bɛ Fatimatu saya ni Abubakar saya cɛ Fatimatu de ma kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye ala kɛra ka somɔgɔw la min saraka tugu kira la alayhi salatu wasalam 6 mois seulement ala kɛra fatulen alayhi salatu wasalam 6 mois kalo 6 Fatimatu fatula alayhi salatu radiyallahu ta'ala anha o kɛlen kɔfɛ n ko Abubakar Sidiki ye san 1 ni kalo 6 kɛ Fatimatu fatulen kɔfɛ Abubakar ye san 1 kalo 6 kɛ Fatimatu a fatulen kɔfɛ Omar ye san 11 ni kilankɛ Fatimatu kɔfɛ aw ni ala cɛ mɔgɔ min yɛrɛ tɛ histoire yɛrɛ dɔn simple histoire même histoire silamɛ histoire tɛ a tɛ foyi dɔn a la o bɛna jɔ mais a ma bala a ko k'ale ma fɔ k'a ye silamɛ ye dɛ mais k'ale bɛ silamɛw ka diinɛ anw tɛ sɔn i t'an ka diinɛ ɲɛfɔ an ɲɛna anw m'an ka diinɛ kalan silamɛw de bolo mɔgɔ minnu sɔnna k'olu ye silamɛ ye an m'an ka diinɛ kalan olu de bolo aw ni ala cɛ anw tɛ ɲɛ yɛlɛ sa wa Abubakar Sidiki ni Umaru cɛ aw ka kitabu bɛɛ lajɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'aw ma kalan aw delila k'a mɛn ko Fatimatu tugura ala kɛra la san kalo 6
aw makala aw de la ka mɛ ko Abubakar Sidiki san fila de kɛ Abubakar yani alakira ko Abubakar 100 ans yani a ye san fila kɛ o kɔrɔ Fatumatu fatura san kelen a ye san kelen ni kalo wɔɔrɔ kɛ Abubakar sɔrɔla ka fatu Fatumatu kaburu bɔra kaburu kɔnɔ de sa n'a ka kasange ka sɔrɔ ka na jɔ ko munna ko Abubakar so dɔrɔn ale fa kɛrɛfɛ wa han voilà ko Umaru san 11 kɔfɛ Umar sɔrɔla ka fatu Fatumatu fatulen kɔfɛ donc Umar fɛnɛ donnen kɔfɛ kaburu kɔnɔ yani Fatumatu fɛnɛ a su san 11 kɔfɛ a wulila ka na jɔ ko yala ko aw bɛna yɔrɔ in sara ne ye wa aw ni Ala cɛ hakili ma yɛrɛ ka ɲi ka nin kuma in fɔ hakili dɔɔni bɛ adamaden min na hakili dɔɔni u bɛ mɔgɔ min na n badenw surtout ko wajurikɛla surtout ko diinɛ ɲɛfɔbaga Allah wallahi an k'an yɛrɛ kɔlɔsi han kira ye kuma dɔw fɔ diɲɛ laban ko la a sela wallahi ko wajurikɛla du'atun ala abwabi jahannama ko wajurikɛla dɔw sigilen bɛ jahannama dɔrɔn u bɛ ka mɔgɔw wele ka na jahannama kɔnɔ k'a kana ko ni mɔgɔ ye lamɛn ko bɛ taa jahannama kɔnɔ ko wajurikɛla dɔw bɛ jahannama da la u bɛ ka adamadenw wele na aw kana mɔgɔ min bɛ ka kalonba ninnu tigɛ mun ni o kosɔn kalon bɛ ka tigɛ kɔnɔna na don o don ka kɔnɔna a y'aw yɛlɛma k'o ko ni dungɔ ye o bɛɛ la mɔgɔ bɛ wo ci la o nɔfɛ aw ka nin lajɛ sa aw ka nin lajɛ hali n'aw tɛ kɔnɔna dɔn aw n'a dɔn ko nin tigi ye kalon tigɛla ye aw n'a mɛn ko depuis la ko nin bɛ ka kalon de tigɛ aw ye Abubakar no Umaru e nana cɛ Fatumatu ninnu kaburu ye ko wala a bɛ ka Abubakar no ɲininkali kɛ ko kun ka Abubakar no b'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ si ma ɲi ka kiraw tiɲɛ ta ko mɔgɔ si ma kan yani ka nabi ɲumanw tiɲɛ ta ko aw bɛ di saraka de la ko aw dɛsɛbaatɔw de ma ko o tumana ko su nana don Alakira kɛrɛfɛ min kɛ ko o yɔrɔ in na ko yala ko kɔrɔ ko so in kan ka kɛ fandanw ta ye mais e komi olu nana dɔn ko yala ko ye diɲɛ ɲini fandanw fɛ fɔlɔ yanni o su ka don yɔrɔ in na wa aw ni Ala cɛ ni hakilima kuma yɛrɛ ye ko ye Fatumatu ka so ye Fatumatu kira y'a fɔ a ɲɛna radiyallahu ta'ala ani kira k'a to bana na Fatumatu mako tun bɛ diɲɛ na wa aw ni mako bɛ diɲɛ na kɛ e nana cɛ Fatumatu mako tun bɛ diɲɛ na aw bɛ ka min bɛɛ kalon da la ko a ye nin kɛlɛ in kɛ a ka tiɲɛ nɔfɛ aw ni Ala cɛ Fatumatu muso ba in aw bɛ ka muso tɔɲɔ aw bɛ ka Fatumatu tɔɲɔ aw bɛ ka tɔɲɔ anw ka segin kɔfɛ a ka tubi Fatumatu aw bɛ k'a fɔ ko Fatumatu tun ye diɲɛ den de a bɛ sogo kɛlɛ kɛ a bɛ tiɲɛko kɛlɛ kɛ aw ni Ala cɛ Fatumatu y'o kɛ Fatumata radiyallahu ta'ala anha kira de ko a ma k'a to bana na Aisha kɛrɛfɛ ko yala a ye kuma dɔ fɔ a ye gindo la Fatumatu kasina a ye kuma wɛrɛ fɔ a ye gindo la Fatumatu yɛlɛla a ma kuma in fɔ Aisha mais kira fatulen Aisha y'a ɲininka a ko non ko kira tun ye kuma fɔlɔ min fɔ ne ye ko a bɛna sa a ka bana in na ko kuma filanan ko ne fɔlɔ de bɛ tugu ale kɔ ale salen kɔfɛ ko de kosɔn ko ale yɛlɛla a Fatumatu tun dalen ma la ko ale ka saya tɔ man jan o bɛ taa mun kɛ diɲɛ tiɲɛko la n ko diɲɛ laban mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn sama na tribunal ni fɛnw na tiɲɛ na aw nana cɛ Fatumatu tun ye diɲɛ den ninnu tigɛra diɲɛ na karamɔgɔkɛ e bɛ diɲɛ fɛ cogo min na ninnu tun tɛ diɲɛ fɛ ten non nin bɛɛ kɛ kun ye aw yɛrɛ kan tɛrɛ de ye Fatumatu ko tɛ dɛ kira ka somɔgɔ ko tɛ dɛ aw yɛrɛ mako bɛɛ de ye ka aw ye diinɛ kura min créer yaasa ka jama sama ka na diinɛ kura in na point ko mɔgɔ tɛ se k'i ka kumakan wuli ko ne ye min fɔ k'o tɛ bɔ a nɔ na o ye kalonfin ye bi ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye dɔnnibaga fo maa min ko don min na ko ne y'a bɛɛ dɔn bɛɛ dɔnnibaga mais mɔgɔ min ko don min na ko ne ɲɔgɔn tɛ n y'a bɛɛ dɔn o tigi de ye tiɲɛnikɛbaga e yɛrɛ kɔlɔsi a tigi la dɛ o tigi de est le plus ignorant du monde mɔgɔ m'a fɔ ko ne y'a bɛɛ dɔn c'est lui le plus ignorant du monde le plus ténébré mɔgɔ m'a fɔ ko n y'a bɛɛ dɔn n t'a tɛ bɔ a nɔ na c'est le plus ignorant c'est le plus ténébré n badenw aw ka nin lamɛn kosɛbɛ Fatumatu ye nin ye wa minnu bɛ wo ci la don kɔnɔ aw ye kitabu dɔ sɔrɔ min b'a jira ko Fatumatu ye Abubakar kaburu ye aw k'o fɔ an ɲɛna kɛ ninnu manamanakanw bɛ siya mɔgɔw ka kitabu kɔnɔ siya mɔgɔw ye fɛn minnu labɛn olu ka diinɛ yɛrɛ ye kalon ye kuma t'a kitabu yɛrɛ ma aw si dɔlen don nka anw tɛna an baw n'an faw tɔw bolo aw ka to k'olu manipuler an bɛ tiɲɛ fɔ ye bi lahara n'an sera Ala fɛ n'a fɔ ko an ye tiɲɛ jira o la ni min bana o y'o kungo ni min fɛnɛ sɔrɔ alhamdulilayi nka anw n'an ta fɔ anw tɛna siran Musa ibn Umair nu bolo tigɛ la o bɛɛ la o bolo kunkuru bɛ ka baara kɛ oui o tuma an bɛna ko min an bɛ taa an jami hali kunfinw bɛɛ bɛ ko min tiɲɛ dɔn dɔnnibagaw ma se k'o dɔn u bɛ wo ci la don o don subhanallah n baden aw ni Ala cɛ ko Fatumatu taara jɔ yiri foro la k'a b'a ka yiri tigɛ aw ni Ala cɛ Fatumatu tun bɛ bɔ so kɔnɔ ko Fatumatu taara k'a b'a ka yiri den tigɛ a b'a ka tamuru bɔ k'aw Bakara ko non nin ma jira ko Fatumatu tun bɛ bɔ ka yaala de
ni Fatima ni dogalma ka se Fatima tuma Fatima tu me boka so kon karamogo tien fanyana e ya kitabu jumbe ko Fatima tu bola ka so kon ka ta yiri foro la ngo fada ko te ate Madina kono ngo dugu dodo fada ko te yiri foro to ere o yoro rectifier tay ka kitabu koron laje fada ko te yiri o te yiri foro to fada ko ye dugu de to ena fo Madina to be na fo Maka to be chugo na fada ko ye dugu de ne ta do amena afiene abe soro kitabu wude kono abe kala yoro de la wallahi hali classe woro classe duru nyenama ebe ni sonu donga ban pep me kitabu do to de masa e ka to laje e ka ta laje fada ko soro la chugo mina fada ko te yiri foro ere yiri foro do to te ma be dugu do de kono dugu de to ko fada asoro chugo mena asoro la kramo eto yoro do mino finyene ita do parce que kalon tige e ko no ko soro la kele fo makei kele makei fada ko la bada salamo madre kata kele fo ke fada ko mo bolla ko yiri foro to ma boli akara samene ma sanda finyene ala kira sallallahu alaihi wasallam asanga me sambi woro adon kama fada ko soro la domina fada ko soro la sami Jafar bin Abi Talib no bola Habasha kano o sane o wati ni yere la o kle de mani yere kono Abu Hurairah dora salame yala wati kle de mani kono akira wati dila kira shik me sambi woro akira la kira kam Madina sigi san wolon flana mamina na antara Khaybara kata Khaybara ka kata tasmatu gola ko corriger Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ay Khaybara dele kira drapeau d'Ali maka Khaybara dele kira mi sinfe Khaybara dele lin kata tasmatu Khaybara mugola on na solution tala o tesauna o munke Khaybara ka fara la nyonga ko me sulhu ye bengani o bina accord de la paix o de sulhu ye ko bina accord de la paix signé on islamo de nyongonche ko kala ka jo anga benkandola o benamina koko kayiri foro d'islamo ma Khaybara ko ya nyine krafe koko luto Khaybara e po ludo boka dugu kolo don oludo boka seneke chugo nyedom olu yoro be seneke yoro ina ni tamoro chela ni o tamoro labo islamo ka hake o beno robo d'islamo ma olu yoro bo tata est-ce que afamia benkelo kan dugu wero be no islamo wule ka je soluma fada ku mugo de boro kalama ko islamo Khaybara fara ku mugo dugu in fere ken yahudiya dugu do de o yayi ka fo islamo sera Khaybara la olu tina se Khaybara la olu fere ka délégation de wuli kana e ko bolla kele nyo e kaloy kele make karamugo e ko eta te wuli mafia ko be wuli kalono tekta kitabu la je kalon tige shanta kadhab dajjal ay mune fo yanno e fada ku mugo de nana John Nofe ala kira no fe sallallahu alaihi wasallam ko bon anya me ko bengan ke ni karsa nunu ye on fe ma fe an go bengan nyongo ke e ba san ka yoro la folo me nango foro ba on fe tamoro be on fe ama fe bengan ka temane nyongo che on me seneke ma on me sramo ka hake di oma o de la fada ko e kom kele make fada ko la corona yo fo ko on mataka on sina on ma yele ngan fenka kataka kele ke no ala yo o tono badama no min soro la sharia la obidi ala kira kelen de ma sallallahu alaihi wasallam amma ta kele ka yoro misro no soro obidi ala kira de ma sallallahu alaihi wasallam ko so fada kudira ala kira kelen dro ma alayhi salatu wasalam me Khaybara e kuma en kele ke ka Khaybara nango foro soro ola khumsu ye jon tay o ala tay klawar maduru o ala kira tay o ala ni ala kira tay kere mana ke ka fen fe soro klawar maduru khumsu ala kira tay anaka yani ani ala okay ato avec la mogo munu kumo se na munu be bolinga fe yelenga fe ka kele yoro la bene ka hake kira ma klanti mais fada ku kele ma kay bi karamugo mogo bena wo dovre ci aka kitabu do jira mi majra ko kele fada kula aka karamugo ko kele kalono ko bolla kele o bolla o ma boli o lu yere de ka bolinga fe takabuka dugula kana sulhu kene akira kana benganke kana ka fada ku di islamoma yani ayir forin sorola o chugodi la kira ka dépense me bola ana ka somugo o chen mais ala kira sallallahu alaihi wasallam tumamina ni ala kira suma yelemana e Abbas ani Fatima radiyallahu ta'ala anhuma onana Abubakar Sidiki nofe onana ko bo sisa ala kira aka khumsu mimbe Khaybara yaro yiriden manana klawma durup me dala kira ma otmana Fatima tu nana ani Abbas nana o kola parce que Abubakar de nyemo ko sisa donc c'est ça ani fadaku nango forum me fadaku dugu kono ma fene fadaku te yiri foro to e kramo o e dugu de to e Madin baladun bayna Khaybara wa Madina dugu de do
otmana sa ko aka yiri foron fene be fada ko da do iba fa jira ko kala ko Fatma to me bom Madina kata fo kata dugu wera kata yiri foro tige sake ko adana ko be yiri den tige ko tamoro tige ko Abubakar ko no kalo no amaketi o te kitabu shi kono ate kitabu kono be ate kitabu kono shini o yoro ina Abubakar de ya jira Fatma tunu na kwa yemi nyiningali ke tiende do mun ko son ala kirama Abubakar mo bali khumsula Abubakar ko de o ma ko no akone ya me ala kira fa sallallahu alaihi wasallam akoy ka do an nabiyu an tienteta ni an fatra ka feminto o be ke solaka de ka de sabato ma o ko in kele minge o ya soro Fatma tu kuma dele kani hadisa e me folo o tuma ba ka fo Abubakar Siddiq Fatma tu ba do Abubakar ane ala kira ale soro to demis ka be o demisena mana teruri do Abubakar e tientigi de pekafria klela kana se islamia mo ma Abubakar ka kalon ke kuma me Abubakar be na mun kalon tige mun na tabina Abubakar tinda folo tigi de mun na tabina Abubakar bla ka kalon tige kala kala ka chende tourner Abubakar ni jari ko kuma faran de ko fara Abubakar de meta ka na flo betche so kono kana di ala kara ma alayhi salatu wasalam o bena mun ke kala kara do na ma do de ala kara do ma abena mun bo ala kara do na aw ni ala ta hagrite ma ga ni famya aw ya me ko saba jume ka na flo beta ga na Abubakar Sidikite na fara ko ga de me ko Usman Omar nu bebe nan de me alin bebe se ko ke me mo ma Abubakar meta ka so kono fen bere tanga di ala kara ma o bena mun ke kala kara ka do ga na flo bo shola anga srala nya koy aw ka korosi dajjalula aw kayra korosi jina ban dajjalula ulama'un du'atun ala abwab jahannama don bawodo sigin me jahannama tasma dala kam go wori ka kalon tige halote moloya ka kalon tige halote sran o posi fali no fe ambe tien fondala pian ambe tien fondala mbadion hal na makala ala ko masatul mulku kono tugol mena walazi ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida قليلا ما تشكرون هو الذي جعل لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون صوت الملك الاكو على دي اودا ككلودي اوما كمنينكه كنيدي اوما كيليكه كدسكون داوما او كحكليسو كومه كوم مغو تشامbe ko tala wal nyimando mغو tchama ere be olote obe ka menin ka no klo emeka afa ala chiena nye chieme nka tu chien ko odi ala wal mandolo chama de bana qalilan ma tasukuru mo chama de bana obe chieme mo be banga tu chien ko obe chien yo be banga tu chien ko parce que anga karsa dusuku mo bolo ka famille ke mo be chien ye o te songa tu chien ko wa do robe balarana ala qulubihim do robe duskun datu kala kashere ka do duskuno olu nyete yela fola hara jodo ala kan kisa bo joma kuluma mbadon ni vedo no kune yasani na au anka don ka fo ko don baga be manga kalame kalon tige na munu rete mo ka kalon tige hale au munu yere ko fi obe ko me tiendo au ni ala tere be ko me tiendo don baga do ko kalon batike ebe kala ka tugo tigi ko tegera fola il est temps qu'on ouvre les yeux marcher avec les yeux ouverts pas avec les yeux fermés. On ne doit pas suivre les ignorants, des ténébrés, des dajjaloun, des faux prédicateurs qui sont au bord du feu de l'enfer. Le prophète les a dit, il nous a prédit cela avant il y a de cela 1400 ans, qu'il y aura des prédicateurs au bord du feu de l'enfer. Quand tu réponds leurs appels, ils vont te jeter dans le feu de l'enfer. Allah kira ofa alayhi salatu wasalam. Ko wajur kiro sigi me janama dan niyo la medro ebeta janama kono. Akara croise mo mi raconte ko ma fko ni islam me ma akara ka dinela. La hara ebeta fko kunta kalama. Abeta jo la hara fo ala nek nya fo nya ko ntala de. Nek nya fo nya ko nta doy. Badon an ga yere kolosi ni kuma nununa. Amina mun faraka. Abubakar Siddiq dia fo les أقول لست تاركا شيئا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به إلا عملت به وقال والله لا أدع أمرا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه فيه إلا صنعته أبو بكر قال قال تفويت قال الله كراي بارا فون فين كلا قال كرا تاكلين شتوي عليه كراي فون فين كي عليه بابك الله كرا ما بداية أبو بكر ما بداية كان أيام مكرا دادي كو أون كراو تشنتتا ناون سارك أمينتو ويه دسباتو دي تاي karamogo be kuma do foya avec la ka refli ibaro ko te foy do hale corona na ko ala ko corona kono ko Suleiman e Dauda chenta ko kuma be corona kono ni fo archifo ala e mune foya no ala ko Suleiman e Dauda chenta ni munde
abe kono ko nafolo de kofala ya abe kono ko yiri foro de kofala ya fo archifu ala kala o nya fanya na amena ako ko don mbogo chembeta ko don mbogo chente tan drome kelenye don mbogo yani ko nabi nyimo akoko don mbogo de be nabi nyimo chenta don mbogo de be al ulama warasatul anbiya al ulama warasatul anbiya ala kala ko don mbogo de nabi nyimo chenta bagaye ko men nabi nyimo chente wariyede milliard côté wa kemo côté yiri foro côté ko chentali ko donin ka chenta kodo Sulemane Dauda chenta donin côté de là fa fahamnaha Suleiman ala donin de Suleiman ka la famille fen bela akay nga munu famille domina Sulemane Dauda chenta we chen mais donin ne ko fara karam ngoni to yoro da mo fene finyene ama chenta milliard la de donin ne ko fara al ulama warasatul anbiya no do ko don maga bele jeren kirawo chenta bagaye mais ko chema tanin warire donin ko do subhanallah karam wata kalange folo wallahi ta kalange Kurana ayon yere mana nunu bolo ni chuko ndela oni dungo o se min kado dayo bafo don mugo be kirawo chenta ni doni de Sulemane afa Dauda chenta doni de ko fara war ko mo fina ne war to ko kurana ko yiri foro to kurana ko ebo o kurana fene fanyana o tei kurana ayon jengelo chuko de la san joli kuma kele mbade islamo aya fotun ko Fatma tu fatura ko sahabo ma bo kalama ko ma bo ashud doni kalama kalon fi ayo bele jeren ke pour que ka Abubakar doya ko Umar doya ko Usman doya ka sahabo bele jeren doya mina fe no jirela Asma'u bintu Umays mi ni Ja'far bin Abi Talib Ali bin Abi Talib balmake kam muso Asma' ani Ja'far tara Habasha uluna na Khaybara ka be Khaybara kele bank mayrema Khaybara kele daile la Asma'u ni Ja'far nana ala kira ko kunno sunja ko fla kala Khaybara daile ni an Ja'far seli ntaro fla min kere sunja ka tume minka nga amma time doni ka kele do wulla mo tatu kele salame mo ba saba kafri mo ba keme saba ba keme fla plutôt kafri mo ba keme fla Ja'far Tayyar ani Zaid bin Sabit ani Abdullah ibn Rawah ani Ja'far bin Abi Talib nun ce saba ala kira wonno me ko karsa nyemo no bina karsa ka drapeau ta no bina karsa ka nyemo ta Ja'far no yikeleke o kenede kan ka keleke ka kafri burun o yakini bolo tikene drapeau ay drapeau ta numa bolo o yo fe tike ka be ay drapeau ta na bolo kunguru yo o bela kafru ye kalam bari Ja'far abako do abada Ja'far be mamina kalan kise mi yela akola akacha kalan kise biwron fray beseda murudan ni kalan kise non Ja'far salaw chuko de la Ja'far muso Abubakar Sidiki de Ja'far muso fu afatulin ko fe naam Abubakar Sidiki ale de Ja'far muso fu Ja'far muso de tola alakara awni alache Abubakar Sidiki muso o de dakawri tir muso tnya to ta kalange classe nan kalan classe duru kalan classe woro kalan o te fo nya dina ko labi Abubakar Sidiki muso Asma'u bintu Umays ale de tola Fatmatu kerefe ina faka barakela suni kle ale de Fatmatu kerefe jonne Fatmatu shuku ngo Asma'u de do Abubakar Sidiki furmuso ko kelebe Fatmatu niu ne Abubakar chew Abubakar du muso kle bayore Fatmatu ka sokono nay ale de Fatmatu ka barakela ale de ka Fatmatu de baka fembela mamina Fatmatu do ko ka sayap masrunya ay mune fo Allah ta kitabul laje سيرة النبي المختار لفضيلة صفي الرحمن مبارك القفري تا كتابو لجيم بالمكي alors Asma bint Umays atro Fatmatu kerefem don ra Fatmatu de ko ni mo ba sa ado kwa ka sa makasu akoni mo fatula ko be muso finina te dron ko mo nyeba formuna ko mandale Asma ko kon me Habasha ma me watira me Ethiopie an ye fin de Ethiopie me se gajira o de Asma'u di nana no ferenye ko ka shudo deben kono an fe e ba soro no e shu kasange o be kla ka deben do glan ka meleke ka blo kono ayo fo Fatmatu ko ni ne sara ka ne fere shu keti abi gan fo jone Abubakar Sidiki furmuso Asma'u bint Umays mbadi Allah ça fait peur et c'est la honte quelle ignorance o kelet mamina e munekela Fatmatu de ajira
Asma bint Umaysila akoni ne fatula ma fe ne shu kotora mo wara kana do ne shu kotora kan eni aliu kan ne shuku Fatmatu bint yani Fatmatu ya fo Abubakar musoyi ko mo wara kana na ko aka to parce que atme molo ya kojugu atme molo ya dambe ni bonya ni karama o mi mala tafe beka do ale kan ode kama o koro te ka fo ko sabo bana kataka aka shuku ya kerola ode la aliu ni Asma'u o ye Fatmatu ko e kuma nya fo tugomina muna Fatmatu ka suko ya kera Fatmatu bana sungolo de sungolo kile sabayro Fatmatu ka suko ya kera souffre parce que Fatmatu même molo ya ko juga ta fait clé fait beka le shuta tola kataka Fatmatu shu dona souffre et comme a même molo ya ko jugu odla amabe saba chama mana be aka suko ya ma mais saba jamakulu were mais munu be to ko dole no olu si amogo ka kitabu do kono ko voilà ko Fatmatu shu dona ko Aliou mataka ani ko Abubakar mataka Osman mataka ko voilà ko passe ko datigen dalap mais Fatmatu ni Abubakar te subhanallah aw bi Fatmatu dambiya ko ala kra ka disa soso ka fu mo ko man ka datige islam nyona kazbun wa buhtanun odela o kuma e karo infine naam Fatmatu jonne sala Fatmatu shukan jonne sala Fatmatu shukan radiyallahu ta'ala anha kuma min Fatmatu no be sala shukan mune kala e Ali ibn Abi Talib ale da fo Abubakar ma ko Abubakar ka temenya fe ko ka sili Abubakar ko no ka Ali utu ya akoya Abul Hasan Al-Hasan fa ka etu ya nema yanka sili Fatmatu kan odela Ali koma Ali kala ko no ko ma shite sili Fatmatu kan ni Abubakar sidikite ka Fatmatu rato banana ngo Ali nana no fe yani Abubakar sidiki nana kana ko bena jenyini ka doka folike oui o ye ala kira ka kuma ka de yo ko muso si kana sɔn cɛ wɛrɛ ka don i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ e furukɛ ma jɛn'a ye o de kama o ye o kuma bɛɛ ta ka yɛlɛma k'o kɛ kuma wɛrɛ ye Abubakar ye ɲininkali kɛ Fatumatu la yani a nana ka da ka salamu bila tuma min na Fatumatu de filɛ ka Aliyu filɛ ka jɛn ɲini Fatumatu fɛ ko voilà ko Abubakar Sidiki nana ko a bɛ ka jɛn ɲini da la n'a bɛ se ka don yani Fatumatu o kɛlen Fatumatu ko ɔhɔ ko bisimila a donna ka banabagatɔ foli kɛ aw ko mɔgɔ minnu tun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n badenw ninnu bɛɛ lajɛlen ye kumaw de ye tiɲɛ tɛ kuma minnu na n baden an b'a jira la k'a fɔ ko ninnu ye juguyakanw de ye ninnu ye kumaw de ye prévu tɛ kuma minnu na Fatumatu ye a ka yiriforo deli min kɛ fɛnɛ a tun t'a dɔn de a y'a dɔn min kɛ a ma kuma kan tun hadisa an b'a ye ka hadisa y'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko Fatumatu nana a ka tiɲɛ deli yɔrɔ la tuma min na ko ale ka hakɛ tiɲɛna parce que e comme den bɛɛ lajɛlen n'i fa sara e ka ɲi ka na i ka tiɲɛ réclamer Fatumatu ɲɛ b'a la mɔgɔ minnu sara o denw bɛ na o faw ka tiɲɛ ta Fatumatu nana o de la Abubakar Sidiki ye Abubakar y'a jira k'a fɔ ko non alakira kɔni y'a jira an na sallallahu alaihi wasallam ko n y'a mɛn alakira yɛrɛ y'a jira an na k'a fɔ ko anw kiraw anw tiɲɛ tɛ ta n'an sera ka min to o ye fɛngɛ de ye hadisa nana o de la ko Fatumatu ma kuma tun o kuma in na fo ka taa s'a saya ma olu filɛ k'o yɛlɛma ko Fatumatu ma kuma Abubakar fɛ tun fo ka taa sa saya o y'o kɔrɔ yɛlɛma k'o kɛ komi datigɛ n da la non Fatumatu ma kuma tiɲɛko kuma in ne la tun fo ka taa sa saya ma parce que a kun t'a dɔn a y'a mɛn sisan ko ale fa yɛrɛ de Abubakar ye prévu jumɛn ye Fatumatu fa yɛrɛ de y'a fɔ ko mɔgɔ olu ka tiɲɛ tɛ ta Fatumatu kuma deli k'o mɛn mais ala est ce que ala kɛra k'a di sa mun bɛɛ lajɛlen min est ce que Fatumatu ye ala kɛra k'a di sa bɛɛ mɛn waati dɔrɔn Fatumatu ni a tɛ kɛ ni ala kɛra ye yɔrɔ bɛɛ la o kosɔn hadisa dɔw bɛ yen n ko anw bɛ taa an ba Ayisa ka hadisaw ta 2000 ni 212 de la sahabaw tun bɛ na an ba Ayisa n'u ɲininka de nin ko in ɲaminɛ man bolo est ce que kɛra delai ka kuma Ayisa b'a fɔ oui don dɔ la a delai ka nin fɔ tan sahaba musow o y'o nin kɛ sahaba tɔw bɛɛ lajɛlen nin kɛ mun de b'a jira ko Abubakar ala kɛra ye kuma in fɔ Abubakar ɲɛna siya mɔgɔw bɛ jɔ ani mɔgɔ modèle ɲɔgɔn les ténébreux comme ça o b'a fɔ ko non ko mun kosɔn ko Abubakar Sidiki dɔrɔn de o hadisa in dɔrɔn mɛn don min na n'ala kɛra ko ale yɛlɛla sango la ka jigin mankankaw b'a la ko kalon don Abubakar ma ala kɛra ye fɔlɔ ye mun de fɔ a ko ala kɛra ye tiɲɛ fɔ ko hali n'a ye fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye ko ale bɛ da la k'a sɔrɔ an kɛra yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ mun kosɔn an b'a fɔ ko kuma ye kalon ye ala kɛra ka i hadisa tɔ min na Abubakar ka hadisa 500 bɛ yen hadisa 500 ko ala kɛra ko ta mun kosɔn an b'a fɔ k'o dɔ ye kalon ye a b'a fɔ ko nin de ye kalon ye parce que ko a ma Fatumatu ka tiɲɛ d'a ma a ye ala kɛra de ka kuma fɔ a kala a ko n y'a ye kira ye min fɔ n y'a ye kira ye min kɛ n b'o bɛɛ lajɛlen kɛ o kosɔn tuma min na ni ala kɛra fatula mɔgɔ minnu murutila silamɛya la k'a fɔ ka muruti ka bɔ silamɛya la mun kɛla Abubakar Sidiki ko wallahi ko n t'o to yen Zaidu Jaisu Usama ta subhanallah abratal
kira ye kɛlɛ jama labɛn k'a bila ɲɛfɛ yani kira ka taa yani kira ka taa daminɛ kira fatula sababu fo ko Abubakar Sidiki ma ko non ko Osama ka dɔgɔ ko denmisɛnnin de don bon ko an ka mɔgɔ wɛrɛ bila kɛlɛ ɲɛfɛ ou bien an ka kɛ cogo wɛrɛ la a ko non ko n kala ala kira ye min fɔ n t'a bɔ a cogo la ala kira tun ye kɛlɛ in labɛn déjà a ye Osama bila ɲɛfɛ a y'a de ko denmisɛnnin mais a y'a bila kɛlɛ ɲɛfɛ n t'a changer ala Abubakar Sidiki nafolotigi min y'a ka nafolo kɛ ka bɔ ala kira dɛmɛ k'a dɛmɛ o de bɛna baga ala kira denw ka cɛ ma bi an ka sarala ɲɛ koyi n badenw ninnu tɛ foyi ye nin ye ko ka serifuya de kɔrɔta nka serifu hakikaw y'a fɔ ɲɛna ko ka taa kalan kɛ serifu hakikaw minnu yɛrɛ serifu tiɲɛtiɲɛw ye ko ma ko ka taa kalan kɛ o ma taa kalan kɛ o bɛ k'a kɛ kalontigɛ ko n bɛ ka silamɛw kalan ka diinɛ ko hali n'ale yɛrɛ tɛ silamɛ ye a ma se an ka ɲɛ yɛlɛ tɛ san wa n badenw nin dakuruɲɛ dama k'a fɔ ninnu ka kumaw la an bɛ min fɔ aw ɲɛna Abubakar Sidiki ala kira ka somɔgɔw ka hakɛ tun ye min ye a y'a don ma fɔ ka taa se Abubakar Sidiki fatuli ma o sɛbɛnlen don mais ale ye fɛn o fɛn fɔ a si ma sɛbɛn dɛ o ka hakɛ ye fɛn o fɛn ye a kelen ma tunu nafolo min tun bɛ bɔ fan o fan n'ala kira ka somu n'a Abubakar n'a nana ala kira ka furumuso ta ye min ye a den ta ye min ye a bɛnakɛw a bɛɛ lajɛlen sila nka Abubakar Sidiki kala ko wallahi la karabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ko ala kira ka somɔgɔw k'o kanu o ko ka bɔ ale ma ka tɛmɛ ale yɛrɛ ka sinji kan Abubakar Sidiki kala o kan ala kira somɔgɔw ka di ale ye ka ɲumanya kɛ o ye k'o ka hakɛw dafa o ka di ale ka tɛmɛ ale yɛrɛ fɛ ale ka sinji tuguli kan n badenw an ka yɛrɛ kɔlɔsi dajalu n'o bɛ k'an ka jamana fa dajalu bɛ k'an ka jamana fa halisa n dakuruɲɛ dama nin ala ka ne ni silamɛw bɛɛ lajɛlen nafa n'a ye ni kuma minnu bɛ ka fɔ nin ye aw ka yɛrɛ kɔlɔsi ko dɔnnibaga dɔw sigilen bɛ jahanama da la u bɛ ka mɔgɔw wele ka taa jahanama ma n'a y'a bɛɛ lamɛn aw bɛ taa dɛ nka dɔnnibaga y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen na dɔw ko anw t'a mɛn anw tɛ sɔn dɔw ta ye mɔgɔ bato o ta tɛ ala bato ye mɔgɔ bato o ni ala bato o tɛ kelen ye inshallah taala an bɛna an ka bi ka baro fɛrɛ bɛn yɔrɔ in na yan ni ala sɔnna taala ka diɲɛ ye ka bɛn bi dɔ in na n'o bɛ inshallah taala Libreville yani 29 avril 2018 abalamakɛ de don Abubakar Sidiki Sangare téléphone 00 241 07 24 86 86 00 241 07 24 86 86 ala kɔfɛ la nakhafu fillahi lawmata laim an mako tɛ wulu minnu bɛna kulo an mako tɛ fali minnu bɛna tani kɛ an mako bɛ de silamɛ ɲuman minnu bɛ yen n'olu bɛ fili kɔnɔ mais o t'a dɔn k'olu bila sira kan mais wulu minnu bɛna kulo ye ou bien yani fali minnu bɛna tani kɛ an mako t'olu ka kumakan na an mako bɛ de silamɛw ka tiɲɛ dɔn mɔgɔ min yɛrɛ ko ale tɛ silamɛ ale yɛrɛ m'a fɔ k'ale ye silamɛ ye m'a fɛ k'aw kala ka diinɛ la an b'a fɛ ka silamɛw ɲɛ yɛlɛ mɔmini hakika minnu bɛ yen o ka se ka tiɲɛ dɔ bi k'a fɔ ko Fatumatu ma Abubakar kaburu ye abada Fatumatu ma Umar Fatumatu fatula Umar ye san 10 kɔ k'o kɔfɛ e bɛna kalon tigɛ mɔgɔw ye n tɛ kodɔnbaliya kan yan n tɛ hakilidanya kan yan ala ka ne n'aw bɛɛ sababu ma wa haza wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ila liqa k'a bɛɛ kuma wɛrɛ biiznillahi ta'ala